investigation. He matches the description of the identification we've been looking for. Altuna polisiw olu de sera ka ni wulikajɔ in sabati kilometri 300 New York kilebiyan fan fɛ ka tigɛkɛ ni makofɔlen na min bi wele ko Luigi Maggioni n'a si ye san 26 ye minɛna kuma min na maramafɛn tun b'a bolo. An bɛ ka ni kunnafoni lase aw ma waati min na an jigi b'a kan ka fɔ ko ni maa kelen de don min tun ɲininen don ka sabu kɛ ko siganamɔgɔ don min tɔgɔ yelen don kɛnɛya assurance so min bi wele ko United Healthcare o ɲɛma ka fagali ye. Nin kɛra New York polisiw ka ɲɛmɔgɔ Jessica Tisch ale ka laseli ye min kɛra a ka kunnafonidi dɔ senfɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ k'a sɔrɔ ani New York maire Eric Adams bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka kɔn o ɲɛ Ameriki kunnafonidiso caman tun ye laseliw kɛ k'a fɔ ko ni mɔgɔ kofɔlen tun ɲiningara New York polisiw fɛ a yelen kɔfɛ ka sɔrɔ maramafɛn tun b'a bolo maramafɛn min ni sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ k'o de ɲɔgɔnna kelen kɛra ka Brian Thompson faga ale min ye United Care o assurance so ɲɛmɔgɔ ye ni assurance so min tɔgɔ ka bon kosɛbɛ Ameriki jamana kɔnɔ. New York fasiri sɛbɛ New York Times ka fɔ la u kelen kɔfɛ k'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni k'u sinsin kunnafoni gɛrɛgɛrɛ dɔw sɔrɔli ka sɛgɛsɛgɛli masurunyamɔgɔ dɔw kɛrɛfɛ n'o jalatigɛliw fɛnɛ kɛra seereya dɔ fɛ min ye dumuni feerela ye Ameriki jamana dumuni feere so McDonald kɔnɔ Altuna o mara la ko bugulatigɛ gafe dɔ yera min tun tɛ bugulatigɛ gafe ɲuman ye nka a bɔlen don maa dɔ ka bugulatigɛ gafe fɛ min tɔgɔ delila ka ye fagali dɔ la New York dunanjigiyɔrɔ dɔ kɔnɔna la su kelen ka kɔn nin dangarili ɲɛ ka fara o kan ja camanbaw de yera min ye sigana bin ni mɔgɔ kofɔlen kan min jaw labilala Ameriki jamana ka bɔlɔnkɔnɔ ja video surveillance o ja caman fɛ nin ja ninnu bɛɛ lajɛlen tun labilala Ameriki polisi finitigiw ka bolo kan sɛgɛsɛgɛli bolo ma olu kelen kɔfɛ ka ja kunfɔlɔw la tɛmɛ ni kunnafoniw ye ka fɔ ko ni mɔgɔ min sera ka kibaruya jɔnjɔn lase u ma ni mɔgɔ kofɔlen kun kan bɛ lajɛli fɛn giriman sɔrɔ nafolomugu fan fɛ a ja kofɔlen ninnu na maa dɔ cɛlamɔgɔ min fara lajɛlen don denmisɛnnamɔgɔ don wa kolomamisɛnnin don ɲɛda kɔni yera k'a la sa nin ja kofɔlen in na o y'a sɔrɔ a kunkolo kun datugulen don ka fara fini fiman dɔ kan min melengelen don a kan na. We're not done here. We're still going to be putting this together. We're still going to be working very hard to bring this to a successful conclusion.